Aw bisimila don kibaru kan bi ye ntɛnɛ ye desanburu kalo tile fɔlɔ san 2025 a don kibaru waati sera min minɛ lasa balimakɛ Abdulaye Kanta fɛ bakuruba fɔ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka sanga ni san 2026 ale hijiw ye min ye azansiw ye olu tilala tilayɔrɔ 2 la tilayɔrɔ fɔlɔ o taara fara maison de haji kan tilayɔrɔ 2nan olu bɛna kɛ jɛkulu ye minnu bɛna taa u ka hiji kɛ u yɛrɛ ye ni jɛkuluba in olu ye kunnafonidilaw wele kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la Joro Mayi ni a ka kalanbulon maaw karido olu ye wajuli kɛnɛba sigi wajuli kɛnɛ min ni an tun b'a kɛnɛ kan ye kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la balimaw aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan aw minnu bɛ yen n'aw tun bɛ hami hiji kɛcogo ɲuman na agence Adama Travel ka se ka aw lafiya aw ka voyage ko imura hiji ka nin bɛɛ lajɛlen nɔgɔya aw bolo a y'aw jigi kɛ agence Adama Travel u ka hôtelu ye olu ka surun bato kɛyɔrɔw la Madinɛ ani Maka ni tɔgɔ sɛbɛn u fɛ aw ka bato ko yɛrɛ bɛ livre minnu kɔnɔ u b'o di aw ma ani tilew hiji koɲɛw bɛɛ lajɛlen bɛ tile minnu kan ani sagiw aw bɛ se ka bololafɛnw bɛɛ lajɛlen lasago min kɔnɔ lasago ko cɛɲi na fo ka taa se aw ka namu ma a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ aw ma musaka bɔ u jabala filɛ nin ye Amdalaye ka ɲɛsi Lafiyabugu kaburudon daba ma mɔtikaw fɛ yen u ka lasigiden bɛ yen nɔ o de ye arajo Keleya Gawusu Kuma ale ka nimero ye 66 72 86 32 azansi yɛrɛ ɲɛmɔgɔba Adama Traoré ale ka nimero ye 76 31 68 57 azansi Adama Travel a ka dayɛlɛlen don ka aw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Tarata don Octobre kalo tile 21 san 2025 Azanse Kuba Voyage ani a ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu u ka umuradenw bɔra nin don kɔfɔlen na ni ka u kunda Madinɛ kan nin don kɔfɔlen na Kuba Voyage ka ni umuraden ninnu o tun nisɔndiyalen don ani u bilasiralibagaw Azanse Kuba ɲɛmayaso ko k'a b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye desanburu kalo tile 23 ye ani janvier kalo tile 7 umuraden dɔw bɛ taa nin don kɔfɔlen 2 la a minnu b'a fɛ ka taa a ka umura kɛ nin don 2 la o ɲɛna suganti bɛ aw yɛrɛ bolo a ka wuli telala ka na ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ Agence Kuba ɲɛmaso la Bamakɔ kura k'a bɛ dugawu don kɛ umuradenw ko Ala ka umura ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ ka sanga ni san 2026 ale hijiw ye agencew olu tilayɔrɔ 2 ye tilayɔrɔ fɔlɔ o ni gouvernement bɛna jɛ ka hiji baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ tilayɔrɔ 2nan olu ye jamakulu ye jamakulu minnu n'olu bɛna taa u ka hiji baaraw kɛ u yɛrɛ kolo la ka sanga o de ma gɛlɛya minnu bɛ u ka nin baara in na a bɛ taa agence 100 ani agence 6 bɔɲɔnko la u ye kunnafonidi kɛ kunnafonidi min bɛ tali kɛ u taara Saudiya jamana kan u ye ɲinini kɛ hakilina minnu sɔrɔla u fɛ ani laɲini minnu bɛ u la ninnu kɛra laɲinibaw ye minnu ni a lasera kunnafonidilaw ma ka tila k'a ɲɛsin u tɔ agencew ma minnu n'u bɛ taa agence 100 ani agence 6 bɔɲɔnko la nin kunnafonidi baro in a kɛra patronat na an fɛ Bamakɔ yan seereya minnu sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye Madame Sise Nafisatu tagama min na Saudiya la alhamdulilayi rabil alamin an b'a la fo ka barikada mɔgɔ mɔgɔ wulila ka fara ɲɔgɔn kan n'o ye agence 106 ye n'u ko k'u bɛ taa hajj sarikati la n'o ye hajj avec les sociétés donc an taara tagama min kɛ an ye farafansiya caman sɔrɔ an ye kunnafoni caman sɔrɔ an yɛrɛ fana an kalanna mun na hiji Saudiya a ka vision 2030 a ye nana ni yɛlɛma caman ye hiji la o de kɔnɔna la a y'a ɲini jamana bɛɛ fɛ k'a fɔ ko hiji u ka ɲini ɲinan ka hiji kɛ tagabolo 2 ye a tagabolo fɔlɔ o ye mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka to u ka gouvernement nɔfɛ o duma i ka yɛrɛma hɔrɔnya b'i bolo a y'a ɲini fana k'a bɛ indépendance di agencew ma n'u farala ɲɔgɔn kan ka hijiden 2000 sɔrɔ a y'olu fana ka yɛrɛma hɔrɔnya d'u ma donc anw kɛra mɔgɔ ye minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ regroupement belebeleba 2 ye n'o ye al umra ye ani umul kura o regroupement ninnu an sera ka fara ɲɔgɔn kan ka tila ka mɔgɔ 18 lawuli ka taa an kalan hiji kɛcogo kura in na
alhamdulillah anya société tant ani kelen anulu kumana ka fara saudia yere ministère des hajj et de la umra ulu keme ka cellule do sigi nu ba fo ma ko tour opérateur en forla ko les rencontrer anyu ñininga fen dama dola okma ministère des affaires religieuses là una dan papier directeur de la maison des haji aye commission mo wule ka papier ndi ako sisa saudia ya ñini ka fo ko hiji kera takabulu fly atakabulu kele obeto mission no fe no maison des haji atakabulu flana obeta ou yere dama no en uluka indépendance donc on kara regroupement yi minun ko kubetu ka indépendance no fe donc o temenen ko fe taka sigin chama kara sani voyage nche ani maison des haji ani famaw ni ñogonche pour que anga se ka papier soro mi ba to ameta afara ko aya be me exposer kero na ko bara en 4 sekake Sénégal kaw ya ira ka bi sekake Ivoirien wa ira ka bi sekake ay refana willa antara soro afranye ka abi sekake mais abike chugodi foko ta ka dama ala ke anga maison de haji fana ka chesir la kota klala aya bla plateforme kan parce que kota kla fana ala ko tien amake ko normal jamana kono agence ka chan donc ni reste ni bara fana makola o de plateforme yi donc ako kanga singa na plateforme ma parce que ulu ya ira ko utise kanga bara ay papier ke directeur maison de haji directeur et papier ke ka dama kanga ta saudi ala papier sirai o ya ira ko utise kanga système ndaile kutanga système ndaile parce que kota nombre sebenintala o ya soro directeur yere be saudi ala antara fay akuko ali banga singa na plateforme alhamdulillah délégation ya kunta an segina kana mais an son dialen ba segina parce que muna anya e ka foko nyogondande blala hiji barla privatisera saudi ala on y fait min privatisera ka ke nyogondai opma société tan ke le ni rencontrer bébé offre ñuma dima anya offre ñuma soro anya soro financièrement no e songo da matemedia yi anya offre soro barake ci ñuma na no e anga hiji dew beba don hijiden bebe senge mina dabole ndo sema kama mais anga hijide mali hijide umbe senge kerenkere la fena umanga senge mina ube senge dumuni ko la umanga senga la na fora ko système kono ambe wari min bla ko dumuni songo ni tantan songo ni tunya fara nyogo ngabe ke babe be wa keme ani wa bi woro antu mo de sra système kono o wa keme ni wa bi woro kle duru dairote mogo ba fla kanga bla e mogo ba kele ni keme duru kanga bla tantan min kono ube mogo ba fla bla kono no kara hijide umbe ke bafko sardine dachugo fosi tuwe ubu bolo daw ko kule aya fa we chugumna hijide umana taw seka ala wele ube kule dachugo te tachugo te kasoro o te norme anye mi soro wi papier irana basiquement prix do be bo système kono ko foko ni songo o de prix basique ina fo fin bela prix do be no o ya damne on a damne no la ni be accommodation fe ina fo be fe ka fin do faraka o prix fana o be se ka faraka donc yo bara wirana anyo ye anyo famia o koro e ambe wari mi blanga système kono kanga se ka hal VIP ka on hijide on mali hijide on wari mbe blanga système kono beretani uye service mi nana ni VIP beretani ñokonche o kuma ambo faleni ni nyinna on te kelela on be e ka opinion publique la famia parce que opinion publique est joint o de hijide on yere hijide munu be kata makan akwa do ka fo aw manga toro fena yo wari bo mi aw manga toro commune donc ama nyina o ka fara anka ka nyini jamana fe u ka to regroupement al umra ani umul qura anga sika taga nyina hajj avec les sociétés là anga indépendance soro ambo fana laje na manye ame sengana blam nando en konna la wodi tuene ka ujabi assalamu alaikum iji mbara yeleme ni munu ni magara la 2025 ni na 6 ans diwanul malaki kono saudia nyemoro ni esperu sigira ka fo koko mi anya ye délégation chama be ulu de buka jamana hiju kunye benyena bo otuma aitu anga ke 6 ans ou ka agence privée demande autorisé iji ka ke voler fly délégation oni do kata do fana kata ou damafan mais hali mi mitu damafan délégué général obligé le no ka fin sabake abuka kuta duma abuka konti duma aba superviser ninki bara ya ansoro conférence de fengena alalinna hiji bara kun folo dum amaseka famu en fait anga nyamuga anyini ulu fana kanyamuga anyini koni conférence bana kambi nyonta 30 minutes mali agence mo segi nyogona blala comme témoin mbita filière gouvernementale fait mbita agi société fait au makala anti ko ke barana parce que commission des décisions dans mino foyer bi mali commission nationale mi agence bolo
a secrétaire général fila bi kuma ka contrôle koro ulu de décision ta comme Mali iji bi ke qualité fila ye ñina do bi ta filière gouvernementale fait do bi ta aji sharkati fait o bi ka fila ye ñina u ye point foko nani de sigi flaté Cheikh Bagayo point foko mo fla ne Ousmane Koumani nya simaga anga occupé do ye recherche la no haji directeur Ali Sidibé ani Abadjara ulu ka occupé munu bi ta filière gouvernementale o recherche la donc chaque fois nanye tomoni minke amban ko sike ka contrat ka commission ka ba damnena fo kana sibima oh ala nana to aka masala bara yin kuma chayara yang nyemogo so amaseka famille nyemogo so yafe kuma dolo ba fanye ka bi kuma dolo ba fanye ka ti kuma dolo ba fo konno kwatike tuma dolo ma wero bina an koni antora sigini sikala bo an go sisan maliko de do aw ma munun ba fe ka ta gouvernement fe ayaw yere déclarer o groupe bora kujo aw ma munun ba fe ka ta aji société fa ayaw yere déclarer o groupe fana bora kujo anya groupe flabe bla be ki ka lettre ke ka tana maison ajila ni agence kemeni woro a be ya ka lettre ka ta bla kambita hiji ke kenyere la ina fo commission ya nyini chugo mina agence to comme keme sabani binani sabadiru o to ulu tara fara kambita fara gouvernement ka anaka jega ke nyina o amunun ka bita na nyina samirana fanga fara nyonga donc beyika srata o anya srata kuma mina on ma sega nya sura nga srala na nya nyini ngali ke kuma bu fanyi a ko sra njelente de aywa ma sra famu de est-ce que sra mbiga wa anya ntola anya kibara soro ko ambalma Sénégal on tara anya soro ko ambalma Ivoire on tara anya me jamana bi jamana segi nyogombo kulu bebe ka tata en fana avion ta ko boyan ka ta Sénégal neni mbalma ka Ali Sidibé ale do nyama e ne do nyama en flatara entre atles sabake ka sega ka don ka fo chiana Sénégal on tara lettre duru mo ka nu ga délégué beno tara an segara kana antara fa nga nyamo ko suyi chier la Sénégal on tara ako a Sénégal on mata de angu tara ala ka kala ay téléphone bo ka délégué général wala Sénégal romina o ko ka ani esra dinga mo ay wa nan antola ko do fana ne rede o délégué général wele an ma fa nga nyame ka ko si ne ka mo hôpital le premier ou ka délégation bo ñu ko papier be duma consulat ba en compagnie ou tout ka contrat 3000 personnes c'est vraiment 3000 personnes a totora en ba mal ba mo hoyi yere wolo Mali kodo Mali yere tam Mali a totoro isa an fana willa an wonye mo ga suma o kuma na nunu nye papier minke o nyona ke kada ma ambita ay papier nke ka di ko umulu kura ani alumra kulu obtenina nti obteni korodone nete to wagame kulu obtenina haji direct la donc an go kuma lettre mbaye le meka ake arabu ye ka blakta ananga secrétaire général bien an sengana de ale kon ala kana sara ni here parce que tellement que nere ba toroni welele wallahi hal ertala ni minga tlanka ni akli jigna 2h du matin ba wuli moy jibara do tisno ko netisno fo jamaga lafia bon gelia kon chaman sur la koina antna obeti ambo kuntala souvenir kuman kisebi yoro mena 6 ans ande sara kan nye famu ko la kuma mina anya yoro organiser ma tani segi be ka avion bieta jama kungo ka bi ma fla blakata ngo aide an san follow de espérance san follow anga bara ko amba don ya jabi de kuma fulan fo ko yiji sigira ko lena kuma intermu drone wi amma tan segi ni avion bieta kanga hoteluta kanga transportuta kata ku nyenyini saudia dukuluka an sera kuma mina lettre ba fo chugo mina ni rapport ba fo chugo mina an fola la ministre ajilla mais yana ngata ministre ajilla an ye recherche doke société joli accordé le nyina ka yiji piloter saudia kono anyo lisi soro société bisabani woro binan do me do ya avion de fait mais am intéressé les mimina mo bisabani woro bo kono ogma o mo bisabani woro an go bema erion dola mo ne relation bi bolo saudia wele ni mo bisega aka contrat jirana na ka barake donc anye société tani kelen soro ola anye mission laben ka message cha bema ka fuye ambina na ka sigi mais ambi sigi chogodi aka agreement ni ministère aji o do ma bo ko bi chama folo aba ka ofru fana chama flana sabana moyen de transport ka bon
point rencontre la ka taw ka yoro la abi jonui ni min sono ma ambiye u ya be accepter u yu ka agreement ci u yu ka offre ci donc ni ma tani segi nye barake ka bo le 2 la ka ta le 7 soumandit le mandi ani sigili fanana ika conseil d'administration président walma société directeur exécutif walma directeur général ulu bi kay avec les techniciens agno imposou kan be ya rencontrer nini charti nunu ñi anna besigra ka discuter a sigi dogomanye 40 minutes sinon 1h30 2h parce que ulu espérance bula chugomina ala barka la bi an fanana tim Joro mai ani aka kalamblo mo sango san o be donkelen suganti donkelen mi n'u b'a kɛ wajulu ye ka kɛ kuranɛ jigi ye ka kɛ duwawu don ye ka ɲɛsin jamana in ma ani silamɛ jamana kelen kelen o baara in de sabatira karido novembre kalo tile 31 anw fɛ bamakɔ yan min ye maa caman yera kɛnɛ kan ye minnu nusɔndiyara ni nin wajulu kɛnɛ in ye a denfaya tun bɛ Elhaji Fode Tunkara bolo o ye arajo ɲɛtaa tɔndenw olu ka maa ɲɛma ye denbaya tun bɛ an baarakɛɲɔgɔn n'an bamuso bolo Madame Sise Seda Kadija Haidara émission Nooru kɛba don hors thème kan an sera minnu sɔrɔ nin don kɔfɛlen na olu filɛ nin ye Kadija Haidara Madame Sise an bɛ Ala fo an b'a barikada Ala min ye bi yira an na ka sɔrɔ an ka kisi an ka kodɔn tɛ an ɲɔgɔn caman dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la u bɛ ŋuna na u bɛ fiɲɛ sama yɔrɔ ɲini u ma se k'a sɔrɔ anw b'a sen k'an dafalen don an b'a Ala fo k'a barikada a ka nɛɛmaw la nɛɛma mun n'an tɛ se k'a se kelen n'a fɔ ka s'a dan na an bɛ kisi an nɛɛma jiri kira n'a ka so dɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan aw ni ne Ala ta'ala k'an nafa Ala kira bonya n'a barika diɲɛ fara lahara kan Joro mai kanu de don bamananw b'a fɔ ko ni mɔgɔ i kanu k'a b'i nafa kanu de ne se mais Ala ko k'a ma fosi kɛ n'a ma sababu kɛ waj'alna li kulli shay'in sabab Ala ye fɛn o fɛn kɛ a ye sababu de k'a la Malimatu Kadiyatu Kone Kadiyatu Umaru Kone san dɔ la a ka ca san 10 ye bi ale de ye ne ni Joro mai yira ɲɔgɔn na a don ni bi cɛ a ye n kanu a kelen ye mɔgɔ 4 a yɛrɛ ye mɔgɔ 5nan ye ko n tɛ taa mɔgɔ si kɔ ni e tɛ umura la an taara umura la kanu an bɛ si ɲɔgɔn fɛ an bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛn min kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛra balimaya ye n'o ka groupe bɛ taa fɔ n ka so ni an ka émission spéciale daminɛna ale de n'a ka mɔgɔw bɛ kɛ ka sali fa tɛ u bɛ sotaramaw ta ka jama bɔ kanu kɔsɔn n'a ye ne kɛ marraine ye bi sanu tɛ wari tɛ Ala kanu min ni Ala y'o don ani ɲɔgɔn cɛ silamɛya kanu a ye n kɛ o de kama n b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'a jidi Ala k'a n'a kɔrɔta don min na Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ kiyama jɔ don ayna al-mutahabbuna fillah mɔgɔ mun bɛ yen n'u ye ɲɔgɔn kanu ni Ala kama o bɛ min ayna jɔli Rasulullah Ala k'a n'an kanubagaw Ala k'an bɛ Rasulullah Ala kɛra hɔrɔma ko sallallahu alaihi wasallam an b'a n'a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fɔ muso danbe tiɲɛ yɛrɛ la o kɛra ne fɛ olu de bɛ kɛ ka Radio Mali so fa kuma bɛɛ ne nɔfɛ an bɛ Joro mai fo dan tɛ foli min na Ala ka barika don ka baara la Ala ka an kow kɛ ka an ladege mun ka jugu ni anw yɛrɛ ye diinɛ baara la an bɛ aw yɛrɛ fo baara ninnu an k'u bila kɔrɔ an kana bila bana jugu ye ka si ani kɛnɛya de an ka jamana Ala k'a bɔ bolo la duwawu mun kɛra bɛ Ala ka minɛ jamana in ma Ala ka minɛ jamana in ma an ka ɲɛmɔgɔ Ala k'u dɛmɛ Ala k'u kisi an b'a fɔ an ka AES bɛɛ jamana 3 in Ala ka kisi kɛ an n'u ye ka kɔlɔsi kɛ an n'u ye ka bɔda di Mali ma k'a kisi a jugu tɔɔrɔ ma kanu de ye ne ni bɛɛ jɛ aw fɛn fɛn filɛ nin ye an ka bɛɛ lajɛlen tiɲɛ yɛrɛ la ni n ko n bɛ kuma n se ka kuma nisɔndiya n se k'a fɔ ka s'a dan na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ORTM ɲa ŋin'a ka équipe an bɛ aw yɛrɛ fana fo bɛ INAFEM fo tiɲɛ yɛrɛ la INAFEM ye ne accompagne bɛɛ de bɔra communicateur yɛrɛ présidente n'a ka groupe yan bureau ba fana mɔgɔw bɔra ka fara an kan ka na Joro mai ka kungo kɛ a diyara an ye an b'u fana fo ne ye Madame Kamara Mariam Kulibali wajulikɛla musow ka tɔn o présidente ye fara ka silamɛ muso bɛɛ faralen ɲɔgɔn ka tɔn kuluba kelen na n'o ye Union nationale des femmes musulmanes du Mali o présidente ka tankan ye n ye yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ in ka wula in na nisɔndiyalen ka da sababu caman kan ka d'a ka kalanbulon in yɛrɛ a dayɛlɛntɔ
u ye ne wele ne nana wajuli fɔlɔ kɛ tiɲɛ na o ni bi cɛ ɲɔgɔn dɔn b'an cɛ telefɔniw b'an cɛ an bɛ ɲɔgɔn kibaruya kalama o y'a kanu u ka nin kɛnɛba in fɛnɛ n ka na n sen jɔ a la diplôme b'u bolo ka d'u ma o ye sababu dɔ ye min ye n se yan a sababuya wɛrɛ min fɛnɛ ye n se yan an ka tɔnba Union nationale des femmes musulmanes du Mali o membre dɔ n'o ye an balimamuso Kadija Hayidara ye a denbaya dir'o ma donc hali ni n tun ma na ni sira dɔ in ye n jɛɲɔgɔn ni baaraɲɔgɔn ye denba jala sɔrɔ o tun bɛ na kun bɔ ka fara ka tugu a parrain dira maa min ma o fɛnɛ ye n burankɛ ye o fɛnɛ ye invité donc na sira cayala nka bɛɛ ye ko kelen ye ka na nisɔndiya yira kalan in dabɔ ni bi cɛ a janyana a mɛnna kosɛbɛ kalanbulon caman bɛ daminɛ a bɛ yobo yaba a bɛ tila ka dabila mais tiɲɛ na nin barikala nin sinsinna nin jijila n'o kɛla i b'a ye k'a fɔ o bɛ dɔw de ka cɛsiri yira n'o bɛ maa ka cɛsiri yira Joro Mayi Konate an b'o min ka kɛnɛ kan an b'a fɔ n k'ale nɔba b'a la ka d'a kan kalanbulon sinsinbaga kɛra ale ye a jijala a la ka boli a la ka yɔli a la ka ban hiji kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an seginna a y'a kanu a fɛnɛ bɛ diinɛ dɛmɛ bɛɛ n'i ka diinɛ dɛmɛ sira don kalanbulon ni ka a jɛɲɔgɔnw n'a balimaw fara ɲɔgɔn kan an k'an ka wagati latɛmɛ ala ko ɲinini na o fɛnɛ ye hɛrɛ dɔ ye o la an b'o de kɛnɛ kan nisɔndiyalen bɛ bɛɛ fo maa o maa sera yan bɛɛ ni ce n yɛrɛ sɛwala n ka diplôme n y'a ɲini Alahu taala fɛ ala k'a kɛ n nafalan ye ya rabbal alamin ala k'a falen ye n ka bataki k'a d'u ma kini yan fan na ya rabbi ala ka silamɛ bɛɛ sɔn ala ka alijana d'an ma kuma jɔ yan nin tun ye n ka nisɔndiya ye ani n sekun k'a lase bɛɛ lajɛlen ma wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuranɛ kɛnɛ o ye nɔrɔ kɛnɛ ye o ye bonya kɛnɛ ye o ye Ala subahana taala yɛrɛ ka kɛnɛ de ye an nana yan an balimamuso an baaraɲɔgɔn n'o ye Haja Joro Mayi a n'a jɛɲɔgɔn Femme Firdausi ani muso danbe an b'olu ka kɛnɛ na bi sɛbɛnni kɔrɔ yan alhamdulilayi nisɔndiya mun bɛ yen o de ye k'Ala barikada k'i kɛ denfa ye denfaya sugu ka ca dɛ nka ni mɔgɔ min n'i y'a ye i yɛrɛkun sɔrɔ denfaya la alikuranɛ kɛnɛ kan o ye sugantili de ye fɛn fɛn b'o la o de ye k'Ala barikada o la an nisɔndiyalen don an balima minnu ye nin k'an ye a kɛra kun kelen dɔrɔn de kama o ye diinɛ ka kanu de ye ani kuranɛ kanu ani silamɛya kanu balimaya mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ o de ye kɛnɛ in denfaya d'an ma sinon jɔyɔrɔ t'an na mun b'a to an bɛ se ka nin sɔrɔ o la u y'u hakilina mun sɔrɔ an b'an ba ninnu an b'u fo ka dugawu k'u ye an y'a sɔrɔ olu fana ye jɛkulu de ye nin jɛkuluba fila mun tɔgɔ fɔlen filɛ ni Femme Firdausi ani muso danbe commune 4 la yan u bɛ baaraba mun na o baaraba juma o juma ka kuranɛ jigin san bɛ taa yɛlɛma ko o kun cɛ ni nin hafila belebeleba in ye u bɛ fo u ka cɛsiri la ka ɲini Ala subahana taala fɛ nin balimamuso ninnu Ala k'a n'u sabati Ala k'a n'u jiri dɔnni nafama na u bɛ lahala minnu na u bɛ haraka minnu na Ala k'a kɛ Ala kama baara ye Ala kana sitani niyɔrɔ sɔrɔ a la a k'u fo aw minnu fana nana kɛnɛ kan k'aw bɛ fo n'a fɔra ko ɲɛta ka parrain d'an ma à travers ale Fode Tunkara ni ye groupe audiovisuel bɛɛ de ka ko ye ni ye danbe ka ko ye ni ye islamique ka ko ye kuma la surunya média islamique bɛɛ ni y'olu bɛɛ ka bonya ye ni y'olu bɛɛ ka denfaya ye denfaya in dɔrɔn tɛ a kɛra denfaya ni denbaya mun ye ne y'o dira an balimamuso fana Madame Sise Kadija Hayidara ale y'an baara ɲɔgɔn de fana ye bon balima minnu ka nin sugandi ka nin baara nin k'a di an ma a bɛ kanu kɔnɔna ye Joro Mayi n'a ka groupe émission Nuru kɛnɛ kan komi karamɔgɔw da bɔra ka fɔ a ye cogo min na n'i y'a kɛ mɔgɔ sigiyɔrɔma 4 ye olu kelen Joro Mayi n'a ka mɔgɔw olu bɛ tilancɛ ta kabini kunu fo bi u bɛ ten émission Nuru kan n'olu ye ne ni Kadija kɛ denfa ni denba ye ayiwa alhamdulilayi nin bonya bɛ segin média islamique de ma
o ortem fana ka bucambe ni konna ko folibia araju ta belajele abelajele ka folibia kanyina Allah subhanahu wa ta'ala fa alaka nin kene ni kona chaya alaka barka do nin kene na ya rabbi de ba mu ajarani alaka di alai alaka na shitanen ni rasul ni koina alaji antina bo kelenga fanga do kerengere ni ke jamanain maliba chama ko malikura meneta fo malikura ne ba fo maliba kabri kunu malika buyene before kabri kunu malika maliba ne before wala jarabu nana ka teme o bebe teme me malibe le maliba demeurer et le maliba rester donc on a maliba do malikura mo farlaka o e ka refondation de ke ne ba famu tugola kanyini jawafe ameni kene mun kan here kene do be ka faranka do jabi kene fana do an ga je ka do ka jamanai ni wati na kala jarabu chara ambora ni wati gelman ba mun kono na ya to la ko essence wati amadu go mola nga ana korobe nyogona de ni ngelen ni chugo data mo ma sigini munye ni alabe ka jon la jarabi otumana mu binyina fe an be kelen na anga tubi anga sekata alama kata jamana nyama wula fo duguma ma abele jelen de kodo doni mbaw karamogo jamana kono deum bele jelen ka faranyonga be doke de be doke otumana amba nyini be fe aga je ka duoke wala masamu iflaka no gado ni ko inata alhamdulillah amba yino masamu fa harsa ka malimbo ni ngelen kono kani ko here cha alaka ni mali ka sabati alaka barka do malila alaka barka do islamiyya la alaka barka do islamiyya dona kamija ko bele jelen fu kanta meja anyama ba anaka ekibu amba fode anaka ekibu ko muso bala chew bala alhamdulillah ale afamu alaka nase wati alaka malinja assalamu alaikum warahmatullahi an chaka kuluma jola nimbe dansike bidon kibarla min la benabal maka abdullah kanta fe kanta meja ale jasira kan ni ala yisini jirana ani wurkiya fofana ana nyongon soro don kibaru kenaka wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu